On était au Radanala, renouveau télésuganjilila, Soromala Fefoli, Obeblaratadi, Ankanumara Kilinglina Bella Dilema, Awo, Mamunu Soromala Felala, Nisanga Konala, Ame Aufo, Mamunu Seneve Choufelala, Obefo, Kenyani, Arawatu Chugoya, Kobella Dilinki Visimla, renouveau matin Kenesi. Biye araba ye novembre kalo kile mugan ani nani samba fla ani mugan kile aw nisɔndiya lembe kanu maga jamakulu bisimila bi sɔgɔmada in na renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kan aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera ka baarakɛyɔrɔw la ka ban aw tun sigilen don ka jɛmukan in makɔnɔ ko kɛnɛ sigira aw ye maa minnu bɛ sɔgɔ anw na sɔgɔnaw la don o don an ka foli bɛ aw fɛnɛ ye k'a fɔ ko aw ka kunnafoni kɛnɛ ni ye o dayɛlɛtɔ ye aw ye solika wuli kɛbagaw a bɛ aw de kofɔ aw minnu sera ka baarakɛyɔrɔ la minnu yɛrɛ bɛ siraw la ka taga n'u bɛ ka an lamɛn radio sanfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u ka taga dɔɔni dɔɔni ko ala ka sini bɛɛ lajɛlen ɲuman ye i se yɔrɔ la o yɔrɔ la an bɛ radio renouveau FM lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ni sanga kɔnɔna na mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen don anw na 98.1 sanfɛ an bɛ aw fo ka fara an ka faranka radio tɔw bɛɛ lajɛlen kan sabula radio kɛmɛ yirika o bɛ sɔgɔ anw na walasa ka se ka nin kunnafoniya in cari mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa se an mali kɔkana fɛnɛ ma kanubagaw ni kɛnɛ a bɛ sigi aw ye i n'a fɔ an ye layidu min ta aw ye o ye ka soli ka n'aw ka kunnafoniyaw kun fɔlɔ di aw ma dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma la nɛgɛ kanɲɛ 7 o mana tɛmɛ ni sanga 15 ye ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 9 la o la bi araba kunnafoniyaw bɛna tali kɛ minnu kan anw ka bakurubaw olu filɛ nin ye fɛn bɛ tali kɛ Imam Mamudu Diko la ko ale kunkan bɔra tuguni sabula dimanche nata ko bɔliba bolo dalen don a bolo o la ka kɛɲɛ ni Imam Mamudu Diko ka nin bɔli nata in ye ko sigi kɛlen don ka fɛn jumɛn ma kɔnɔ ani an bɛ se ka mun de faamuya Mamudu Diko ka nin bɔli kura in kan ani Isa Kaba bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ o ye anw ka sɔgɔmada in na décryptage babu ye Mohamed Dramane Traoré ka bɔ parti Fadi kɔnɔna na ale bɛna bisimila sɔgɔmada in na jɛmukan kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ parti Fadi kuntilenna ye min ye fanga furancɛ fanga in ka koɲɛw la fɛn bɛ tali kɛ Mohamed Dramane na ale bɛna o koɲɛ fɛsɛfɛsɛ bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman sɔrɔ Maliki Konate kunnafoni dila don anw ka don baara ɲɔgɔn welelen don an bɛna bisimila Imam Mamudu Diko ka bɔli ɲininkaliw bɛna tɛnku ale la o koɲɛw kan kunnafoniya minnu bɛ ale bolo o na fara anw fɛnɛ ta kan walasa aw bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoniya ɲuman sɔrɔ k'aw to fo aw jabala la Amadu El Konare ale bɛ yan Sori Ibrahim Diallo bɛ siraw sanfɛla la ale bɛ jateminɛ la ka ban sɔni an bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ Hawa Daɲogo ale fɛnɛ sera kɛnɛya tigilamɔgɔ ma i n'a fɔ don o don jɛmukan in kɔnɔna na kɛnɛya kunnafoni o bɛ lase aw ma a kun ye aw bɛ se ka aw janto aw ka kɛnɛyaw la cogoya min na a tagabolo ɲuman kɔnɔna na kunnafoni di gafe minnu bɔra bi arabadonya in na olu bɛ an bolokɔrɔ a ɲɛfura fɔlɔ laseliw olu fɛnɛ bɛna lase aw ma ka fara anw ka don fɔli duman kan Alexi ale fɛnɛ bɛ bisimila an tɛ ɲina wagati bolo dacogo ale kɔ Amadu El Konare ale bɛ yan don o don sɔgɔma ka don kibaru bɛɛ dala salo bamanankan cɛɲi na ka di aw ma aw bɛ se k'a faamuya a faamuyali cogo ɲuman na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Bamaɲɛ foronta ne y'a ye kuma yɛrɛ balanga i da kɔnɔ ka ban sabula i bɛ ka min fɔ a bɛ ye k'a fɔ Bamaɲɛ kabanta Bamaɲɛ tigɛta Bamaɲɛ bɛ layidu ta kabako layidu ta a tɛ se k'a ci kuma tilenna sisan i da kɔnɔ tabarikala Fanta Tumota min bɛ tali kɛ jatew y'a jira ko ni nana kaba di aw Bamakɔkaw ma k'aw b'a yɛrɛ sɛw kɔrɔ walima a bɛ tila ka taa kɛ so balo ye o tuma an minnu bɛ togoda la a ma an yɛrɛ bɔ fɔlɔ kuma tɛ aw ka baganw ma k'aw ni malo ni makɔrɔni ani buruko de ka bɔ mais layidu kan kɔni ye layidu kan ye ni layidu ta mɔgɔ i b'i jilaja kɔngɔ bɛ jamana kɔnɔ ɲina cogo min na suman caman jara ka ɲɔ bɔ village la ka na di aw Bamakɔkaw ma a ka tila k'a yɛrɛ sɛ kɔrɔ tiɲɛna a tɛ bɛn an ma o kuma ni sɔgɔma a bɛ cogo di n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ sɔgɔmada in na an y'a fɔ sɔɔni fɛn minnu mana kɛ lamɛnbaaw garisigɛ ye an bɛ foli kɛ fɔlɔ kunun an ye cri de cœur dɔ lancé n'o ye weleda ye an kɔni ɲɛ b'a la an bɛ directement na Facebook sanfɛ bi a n'a kɛ ni ɲɛmaaso ye wuli ka jɔ kɛ kunun k'u ni ce o cɛsiri la u bɛ fɔ a kun ye sabula maliden bayirika bɛ yen nɔ olu fana bɛ an sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la page Facebook kan ni o kɛra o cogo la o y'o kɛ cogo ye foli bɛ kɛ ni sanga kɔnɔna la an bɛ an ka baaraw daminɛ ni wagati bolo da cogo ye
wagati ale boloda cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la sankolo ale bɛna jɛya dɔɔni nɔgɔ fitini bɛna tigɛ kabala mali marabolo kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fo nɛnɛ fiɲɛ o bɛna ci mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la na fiɲɛ fanga kɔni o tɛ bonya kosɛbɛ nka an ka jamana kɔrɔn fɛ yan fan fɛ gɔngɔnbilo bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don olu ka yɔrɔjan filɛli la yɔrɔjan filɛli b'a daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la ni mali kɔrɔn fɛ yan fan yi bɔ a la jamana fantɔw fɛ ko gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yɔrɔjan filɛliw la o la tilegan in na funteni boloda cogo olu filɛ nin ye ni kɔni bita ta k'a dan kunun tanba bita olu jiginnen don dɔɔni ka tɛmɛ kunun ta kan o la tilegan in na kayikaw aw ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degere 38 ye kulikoro olu ta bɛ jɔ 37 la sikaso olu ta bɛ kɛ degere 36 ye segu marabolo kɔnɔna na bi tilegan fɛ olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degere 37 ye mɔptikaw olu ta bɛ jɔ 35 la tɔnbɔktu olu ta bɛ kɛ 36 ye gawokaw olu ta bɛ yɛlɛn ka taa 37 la fɛn bɛ tali kɛ kidali la olu ta bɛ kɛ degere 34 ye menaka marabolo kɔnɔna na tilegan in na olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degere 36 ye Taudini olu ta bɛ jɔ 32 la Bugunikaw ka taa se Kucalama ani Kita Nyoro ani Nara ni marabolo naani kofɔlen kɔnɔna na tilegan in na olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degere 37 ye Duwanzan olu ta bɛ jɔ 36 la San marabolo kɔnɔna la bi tilegan in na olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ degere 38 ye Baɲangara olu ta bɛ jɔ 37 la Joyila olu ta bɛ kɛ degere 37 ye Bamako district kɔnɔna la sankolo o bɛna jɛya dɔɔni fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci na fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ yɔrɔjan filɛli na siratigɛ fɛ yɔrɔjan filɛli b'a daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila 10 bɔɲɔnko la ko gɛlɛya fitinin bɛna don o yɔrɔjan filɛli la ka sababuya kɛ gɔngɔn ye tilegan in na funteni hakɛya o bɛ kɛ degere 37 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 35 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 2 ye wagati bolo da cogo ye bi araba sɔgɔma ka di aw ma a kun ye aw mana kɛ mali fan o fan aw ka se ka aw tanaw bila dɔn ko ala ka bi araba tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma donc kibaru ale kɛnɛ bɛna dayɛlɛ aw ye sisan Amadu fɛ Amadu ko kunnafoni ale bɛ mɔgɔ fa hali ni ma dumuni kɛ wulikajɔw kɔni caman sabatira ka daminɛ kunu kana bila fo suro la o la kunnafoniya minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan bɛ sira di ma tabarikala min ye k'a dɔn kibaruya bɛ maa fa hali ni ma dumuni kɛ a jɛlen ko don n'o tɛ kibaruya baratulen ni maa senkɔrɔ cɛta caman bɛ yen olu bɛ paraw bila jamana koɲɛw la min ye sagan ye 24 sɔrɔ bi Sama Sankare Fulake ale ka denbaya la chef de bureau do ko ne ko an bɛ ɲɔgɔn fɛ bakurubaw bɛna tali kɛ Bakari Togola ale ka kiiri baaraw dayɛlɛ la kunungo i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na nɛgɛ kaɲɛ 14 saga 2 coyi Bakari Togola yɛrɛ jɔra kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ a ye kumaw ɲininkaliw lamɛn ni ka jaabili kunfɔlɔ dɔw di kɔfɛ fana maa 2 wɛrɛ bɛ yen a jɛɲɔgɔnw na maa 11 ninnu na minnu fana kumana ka min ye Bakari Togola ye mɛ fɛ fɔ fɔlɔ a daminɛ na hali n'o jaabiw ma bɔ an bɛna kumaw kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la lɔgɔliko kɛlen don gɛlɛyaba ye maa caman b'a la ka wuli k'u jɔ ko an bɛ transition dɛmɛ nin y'an ka hamina ye nka Mali lɔgɔliko donnen don galama na jama t'a la ka bɔ ka lɔgɔliko ɲɛɲini o dun y'an ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi ye Sikasokaw ka conseil de cercle maa ɲɛmaw ye jɛrɛ dɔ kɛ kalanko gɛya kan an bɛna kumaw kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ an bɛ assise an tɛrɔ a ye na an tɛ taa o samasumali bɛ sen na waati min na Dr Sogɛl Kokala Mayiga n'a ka maaw ye hakili jagabɔ kɛ jɛkulu min sigilen don assise labɛnni na ni o ye panel maaw ye olu ye bataki bɔ ko a bɔra a jɔ a kɔrɔ jamanaden dɔw ka yeta ye mun ye nin ko in na n'a ko kɛra cogo di an bɛna kuma o fana kan sisan dani nɔ don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la ka fara ninnu kan an ma munumunu Mali marabolo kelen-kelen bɛɛ lajɛlen la ka kibaruyaw Saloba ni Kɛɲɛka kɔrɔ ani Tilebi bi ni ka aw kunna sirilen bɔ kokura i n'a fɔ laadala renouveau ka jamajɛrɛ jɛkulu degelen don min na waati min na sɔgɔma joona in na aw caman bɛ k'an lajɛ dɔw yɛrɛ bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ka ban k'aw bɛɛ k'aw bisimila an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bi min ye kiiribulon kɛrɛnkɛrɛnnen min dayɛlɛ la walasa ka se ka nafolo dunni o kumaw kɔni jateminɛw n'a sɛgɛsɛgɛliw ni nɔnɔbɔli baaraw kɛ an y'a fɔ ten ale dayɛlɛ la
an ka jamana kɔnɔna la maa minnu bɛ yen ni olu ye k'a dɔn kiiri tigilama jɔnjɔnw ye olu kɔni ye baara in dayɛlɛ Bakaricogola ani a jɛɲɔgɔnw olu kɔni ka lamɛnni baaraw kɔni daminɛna ka ban kunungo an tun y'a fɔ cogo min na baaraw kɛra ten tɔ sabula min bɛ tali kɛ maa ninnu welela ka n'u sigi kiiri kɛnɛ kan na min ye tile kɔni ciyana kosɛbɛ sabula wariko kuma o tɛ kuma nɔgɔmani ye kuma guwana kosɛbɛ sabula tile kuuru kara bɛɛ lajɛlen kɛra nin kiiriko la fɔ Bakaricogola yɛrɛ kɔni sera ka lamɛn nɛgɛ kaɲa 14 waati kuma minnu kɔni na a ɲininkala wariko ninnu ta cogo la nka a ka kuma fagamaw bolila fɛn min kan o ye k'a fɔ ko ale ma kalan ko ale kɛrɛfɛmaa caman de bɛ yen minnu ye karatu kow kɛ k'ale kɔni ka bolonɔbila ladige n'o ye signature ye ka o ladige ale kɔ ka wariw kɔni labɔli la ale yɛrɛ tɛ minnu yɛrɛ kalama min ye Bakaricogola ka kuma fagama dɔ kɛra o ye kiiri tigilamaw nata ɲɔgɔn ye k'u ka hakilinaw di minnu kan n'i y'a sɔrɔ dalu bɛ o kow kɔnɔna la ka se ka o lase o kɔfɛ fana maa min y'a kɛrɛfɛ maa wɛrɛ ye ale fana y'a bila o hakilina kelen fana na ko ale fana tun ka baaraw ka can kosɛbɛ waati dɔw la ale yɛrɛ tun bɛ munumunu salo la Bakaricogola ale ka kasoladonko o kow ni ci ɲimisɛnnin caman kɔfɛ ko nka o kɔfɛ fana ale y'a jateminɛ k'a fɔ maa wɛrɛw fana bɛ u bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ minnu ye i k'a dɔn k'a fɔ karatu walew kɛ ka nafolow kɔni labɔ olu yɛrɛ tɛ minnu kalama maa dɔw y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye hakilina kura ye minnu kɔni ye ko kura ye ko kɔnɔ ko nka kiiri tigilamaw mana jateminɛ min kɛ a ko kan ko o na da maaw tulo kan Bakaricogola ale kɛlen kɔ ka ni laseli ninnu kɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mamadu Keita o fana jɔra kiiri tigilamaw ɲɛfɛ i k'a dɔn ale min tun ye secrétaire régional ye ale fana ye kuma min fɔ o fana ye k'a fɔ kɛrɛfɛmaa dɔw bɛ yen k'olu ye bolonɔ bila sɛbɛn dɔw la olu kɔni yɛrɛ ɲɛnɛma o tɛ mun kalama o fana ye o sɛbɛnciyali kɛ o kɔfɛ fana maa sabanan dɔ fana kumana min bɛ tali kɛ Mamadu Solo Keita ale kɔni ka waatiw datugura k'a sɔrɔ ale ka kumaw ma ban bi tile kɔnɔna na olu tɔ na to senna ani maa tɔ wɛrɛ minnu bɛ kiiriko in na sabula an y'a fɔ maa 11 bonyanko don u bɛɛ lajɛlen bɛna lamɛn kelen kelen kiiri maaw ko k'u tɛ kɔrɔtɔ u bɛ sigi k'u lamɛn min bɛ min fɛ sɛbɛnfura minnu bɛ yen ani jalaki minnu bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen défensation kɛ walasa a ɲɛ ka sɔrɔ ko kɔni bɛ tali kɛ na miliyari caman to ala kuma bɛ ko ninnu kɔnɔ k'a jira k'a fɔ ko olu kɔni tununnen don nka min ma bɔ a ko la min ye renouveau na kibaruya ɲinini k'a di aw ma ladiriya ale kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ taa Sikasokaw fɛ teliya la an y'a fɔ ten tɔ Mali kalanko bɛ n kalama nɔ o jara maa jɔn'o la i ma jɔn la bɛɛ lajɛlen tigɛlen don a kan k'a fɔ nin san damadɔ kɔnɔ Mali kala tɛ majɛ cogo si la ko caman ɲaamilen don ɲɔgɔnfaamubaliya ani kala yɛrɛ taacogo o kuma o kɛlen don bisi basa ye denmisɛnninw kɔni ka siniɲɛsigi b'a la ka don kalama na nka a ka nɔgɔn maliden ma ka jamaba labɔ ka i k'a dɔn bɔlɔ fa ka tɛgɛrɛ fɔ an bɛ karisa fɛ a ka nɔgɔn maliden ma fana ka jamaba labɔ ka tɛgɛrɛ fɔ an tɛ karisa fɛ nka an bɛ don min na i ko bi maliden kuru kara fanda ni faama setigi ni senda ka fara min ye k'a dɔn an bɛ karisa fɛ an tɛ karisa fɛ bɛɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min na o ye i den ka kalan ɲuman ye walasa siniɲɛsigi jɔnjɔn ka kɛ a ye o la maliden caman dadilen don tɛtɛw ko to lakɔli karamɔgɔw ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛ tɛ ka sɔrɔ fɛn min na lɔgɔli taara kalo joli hali bigiɲɛ kelen ma kɛ k'a ye dɔw rɔ lɔgɔliden dɔw yɛrɛ t'a dɔn u bɛ lɔgɔliso min kɔnɔ walima u bɛ kilasi min kɔnɔ ka fara o kan minnu ye defu sɔrɔ olu yɛrɛ ka ko bɛ kɛ cogo di da yɛrɛ don dɔw la hali mana minisiriso maaw yɛrɛ ɲininka u tɛ kalan dɔw orientation kow la o fana ye gɛlɛyaba ye bi fɛɛrɛ kan ka ɲini minnu na denmansa caman kɔni sigilen don kuma na so kɔnɔ k'a sɔrɔ denmansaw ni bɛɛ kan ka bɔ k'a diyakosa i k'a dɔn k'a fɔ jamana kan k'a diyakosa i k'a dɔn jamana marabaaw ka bonya ni karama kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni jahadi ye k'a yira u la sariya kɔnɔ denw ka kalan kan ka kɛ wajibi ye ni fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ lakɔli karamɔgɔw ni gouvernement cɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa an denw ka bɔ kɔlɔbɔ la sabula ale bɛna ni gɛlɛya caman ye o nasiratigɛ la Sikasokaw ka conseil de cercle maa ɲɛmaw olu kɔni ye hakilina dɔ sigi kunun hakilina min bɛ tali kɛ u ni kala jɛɲɔgɔn minnu bɛ hakili jagabɔ la walasa fura bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya dɔw la i k'a dɔn Sikaso marabolo kalanko nasiratigɛw la Idrissa Diallo ale y'an ka lasigiden Sikaso. hakili jagabɔ kɛ cogoya mun na gɛlɛya mun bɛ Mali lɔgɔliko binna k'u ka fɛɛrɛ jɔnjɔnw bɛ se ka sɔrɔ olu la o de kɛra ni hakili jagabɔ kɛnɛ hakilina ye lakɔli koɲabɔbaw ni ɲɔgɔn cɛ min ko labɛnna Sikaso conseil de cercle n'a dɛmɛbagajɛkuluw fɛ. An nana de an ka école bɛ se ka ɲɛ cogo jumɛn an ka cercle kɔnɔ a dabɔra o de kama ni Ala fana sɔnna
an ka kun ka sira sɔrɔ a la n'an ko an ka jalaki di an b'a fɔ ko gouvernement jo t'a la gouvernement jo t'a la mun na pour parler fɛn o fɛn bɛ u ni mɛtiriw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se gɛlɛyaba min ma on se ma don a la o mais 70% des enseignants aujourd'hui sont des fonctionnaires des collectivités au de la bras de fer min bɛ mɛtiriw ni gouvernement cɛ bi ne m'a kun ye ni mɔgɔ ye mɛtiriw supporter Mali kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ ne Famara Abdul Kone n ye mɛtiriw supporter mais an kelen bɛ yɔrɔ min na i ko bi an ka segin an kɔ an k'a lajɛ kalan nin bɛ se ka ɲa cogo duman. maa minnu sen bɛ nin kɛnɛ kɔnɔ olu caman y'o sɔnni sigi gwɛlɛyaw ka minnu bɛ talikɛla sariya sɛbɛnw matarafali la waasa lakɔli ka se ka ta ba la mara seginso binakun kan o n'a ɲɔgɔnna caman. école-maîtrise waati dɔ la fo i ka ɲinɛ i yɛrɛ kɔ n'i ma ɲinɛ i yɛrɛ kɔ ni i ka gɛlɛya bɛɛ ta ko jaabi ka sɔrɔ a bɛɛ la bi faso bɛ ci wa i bɛ jalaki i jo kan o de la an y'a laɲini sɛnikaw ka ye nin kɛnɛ fana kan. Sikaso conseil de cercle ka nin hakilina in lakɔli ko ɲɛbɔbaw ka fɔ la a ko kɛra nimisi wasa ko ye o hukumu kɔnɔna na u ye welewele kanda kɛ ka ɲɛsin Mali gouvernement lakɔlimɛtiriw ka lafasatɔn fo ka taa se lakɔliden somɔgɔw ma cogoya min na bɛɛ lajɛlen ka se ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ Mali lakɔliko gɛlɛyaw la. hali ni jo b'u bolo olu b'u jo bila ka ekɔlidenw ka côté jate o de ɲini mɛtiriw fɛ an bɛ mun ɲini gouvernement fɛ vraiment a bɛ se k'i jɔ yɔrɔ o yɔrɔ a k'i jɔ yen pour que laɲini minnu bɛ yen n'a bɛ se ka minnu sabati a k'olu sabati pour que baara ka se ka sabati an bolo. Bɛnkan mun ma sɔrɔ nin kɛnɛ kɔnɔ olu na fara ɲɔgɔn kan ni ka u di u seyɔrɔ la cogoya mun na o n'a kɛ fura jɔnjɔn ye Mali lakɔliko gɛlɛyaw la. Tabarikala hakili jagabɔ caman sɛbɛn dira nin jamana faamaw ma sa kuma ko dɔ kuma sera u k'a dɔn jɛ n'i y'a ye n ka kɛ minisiri ye n ka kɛ député ye n ka kɛ fɛn o fɛn ye a k'a sɔrɔ i fana b'i bolo da yɔrɔ dɔn min ye jamana ka kalanko fɛɛrɛ ka kɛ a bɛ se ka lajɛ cogoya min na minnu kɔni ni kuma cayalen i k'a dɔn k'a fɔ transition kumaw kana na nka jamanajɔ baaraw ɲinɛ kana kɛ olu kɔ sabula min bɛ tali kɛ ko bɛ sen na ko wɛrɛ yɛrɛ fana o bɛ sen na n'an bɔra yen nɔ kɛnɛyako nasiratigɛ la sirakɔrɔ megetanakaw garisɛgɛ donna kɛnɛyaso dɔ la min bɛna ŋɔni sama ka bɔ u seyɔrɔ sabula musow denw ani denmisɛnninw olu ka kisaw kɛnɛyako a bɛna belebele don kalaw la baara ninnu kɔrɔmu karili kɛra maa minnu na n ye i k'a dɔn minisiriso min ɲɛsinnen don kɛnɛyako ma olu ka cidenw ani ka taa se i k'a dɔn dɛmɛma jɛkulu minnu bɛ i n'a fɔ fondation mairie ye ka se sigida ni diinɛ ɲɛmaaw ma olu tun b'a kɛnɛ kan Awa Sanogo fana ni Mantala tun bɛ anw cɔ a la u nana ni min ye an k'o lajɛ. 145 millions francs CFA de la. Au Konibora Fondation Mérieux de Kuna, ani ministère de la Santé et du Développement Social Kabulu di Nyogomai. Fondation Mérieux président na era tumeni kenenka. Ale koni ya yira ka fo koni maternité mi fleni ka jo. Ka waleyara olu fe ka keni professeur Ogobara Dumbo de kala inuye. Na lere miniji dogoyara. Ministre de la Santé et du Développement Social, ale koni Fondation Mérieux maufo ka kenu kani bara nyuma nye kanyeshi mali kene ya tanyema. A yira ka fo koni maternité kurami jolen fleni ka bina ke sababu ye ka sika dobo demten sayala aklala ka naini ke mamunu bi barake seskomi konnana ka ba nyinu fe koni yoroko folenga to sanyala wati be. Ani so jalendo barsa yando kotroso imbunde normala folo. Donc sokuruni kelen abek muko konnala no ye jigini ni furakelo o farafasara ka bonyo kona ka muso ka jigini rod la kanye. Donc mo yo ke ye muso de me ye den de me ini foli de kaka. Donc an goni ni so jalendo. Donc ama nyini seskom maternité kuran barakela o fenefe uku wasado yorina. Ministri kan nisonja kofe. Saji famu fana koni oluyu kan nisonja yirani kenenka. Uye foli kerenkere ke kan nyeshi Fondation Mérieux mauma kosobe alimi professeur Ogubara Dumbo. Fogasi Yusuf Isabrima. An barakela munu be srakoro dokotro sole no. Dispensaire fara maternité ka. Kuma foi ta an dabi. An be bobi an be ogo sufobi. Fokiyama. Ani anga dokotro so to dara professeur mina. Yusuf Isabri. Ningani anyuma ya sorola ogo de sababu yala. Donc kuma ta an maternité mo ko da. Srakoro baraka parce que an be baraka sokuru ni kelle ko comme ministre a ko chugumina. Jigini me ka kono. Consultation prénatale be ka kono. CPN planning familial be ka kono. Jigini ko fe la jeli o be ka kono. Donc non ye docteur so soro ko bo nyokona o fonta on da ko fo. An be waligman doneke o ko naka dembaya yi. Ayeni nyuma ya minke alaka hine sama. Au ka donc a fo ko ni maternité kurami jole fleka district koro meketana kauma. Atoko daleno docteur Badola ni o Yusuf Isabiriye na miniji yere dogoyara.
Tabarikala to turasa ukato botoka nyekunyuma dogotoro munuma kuno kabana bato bere o furasyon kana ye olutaro ani kashinga yire ka sorogule abo bana bato ku funa gule abanga dogotoro so chamana bikosibe assise national o ko abole ajo akorotun minye ministry nyama Dr. Shugel ko kala maiga o ale koningo ko fere beka ke ale ka faga ngona ale ni be fe follow mi ga bioye azizi de fondation o kama fenwo femike Shugel ka ma be koni sinsinendo aka o akoko ni gole ale do sabula jamana de chama me bi munu fanango ko ni teni wati e sabula ko wati min de franchoro faga bulo ko nu ko kubo ko karabo kuno ko atibe akoni dasmusmu be sena Shugel yere ka nyonyo ko fe asimi yere fana nyonyo damina kanga obela cadre d'échange ma ko ni mason folo kama ko ni ko abora jo akoro folo nga kunu fora ko ye wasa halibi munu murutile do luka do awore ba ko no chugo mina Zenabu Chiru ale ba nyefanya ina fo jamana nyamo ya fo chugo mina dogo kun temeni sika fo baminu bolodalen do wala saka yelema do tabulo wula o kun kanga damne kunu ni sika fo ye marabolo kono nana nga airala ka fo ko o sika fo nunu ko olu borama wala saka sika maldin belajelen sendo ala ina fo uba fo chugo mina kuna fondi gafe do kono nana nini o yere borabi maminu be nun ko nyema olu ye nun ko insementia wala saka sika temeni hakil na falen ye nini olu yere be sina abe dogo kun dama bobi wala sa ka se ka belajelen sindo min sigi ka fo nununa ya yira ka fo kam na bla wasi nina ko o kibariyo binaji dogo kun na taula nin ko imboli ama o chien flana o kun la jelendo sabula furante fanga nyema o ya la nyini ka se ka bengan soro ka temeni min sigi ka fo nununye ka fara o ka aya yira ka fo ko yela mo bi se ka do nin ko intabolo la ame wati na ko sisa o ko kon kelendo geleyaye premier ministre kan nini ale yere kun kembe ti minda nin ko inka abetane na manya ko UNTM ka bara blawye ikado dangare Moktar wan ka gouvernement la azizi laben ko refana muka sunate ga Shugel nyena ame domine ko bi sawla jamana de chama me ka muruti farda ka nyesa ma halni yasoro chama fanango ko akonyumando renouveau dona du kono jamana de be mala soro nga munun soro la olu chama nga hakina muye u fama be ko ni yasoro ke kunye ka boajo akoro wasa beka famia beka do adafe ko ye fenyuma mbaye ko ni jamana de do ko hakina e munu yolu fo Amadou Jara ka kuma galamala angulaje yere muye asizi nyongola jedu donc ka ese ka jamana do fara nyongon ka o ka kuma sendo ka femme sa te sababuye problème munu be ka ulu kuma ulu kan ka ese ka atina nyama on di pour que jamana ba se ka développer to gamuna bon o asizi na suka te se ka ke pour beka fara nyongon ka ni report yi mina ke sababuye malien beka se ka nyongon soro ka kuma report yi nyana mais le yere nyinga est-ce que même avec les reports là est-ce que possibilité de essayer que malien befra non. Si ça c'est possible, donc nous demandons vraiment au gouvernement c'est vraiment à faire de la délinquance pour que parti politique dynamique aller une société civile qui beka nyongo sur tabalinka asizini kuma ka seka keto ga mu ambe seka nyongo fam to ga mani ko ina amma nga nyina ka fo ni ko kibe mali dlambi mali moko ba dembe de la den do seka ta ka nyugo to fe ka do ta ko yanga ni yo kedro be mo ko do nyoma ni be mo ko do nyoma e ga la ini muye assise la o ka gele donc ni président o tirer rectifier bi amba fo mais amba sigi ka to la ja bena gesti munke pour que ka se ka malien fra nyonga donc ça va dépendre amba encourager fortement aka continuer ka mo la mais aka continuer ka mo fra nyonga malien be mali fait amba be mali fait mo ko to ga tikeli suma be mali fait de faire ga mali jouer ho ga blokon dengelen tamasere ka dota ko yaga o ke sanu negani ni o ke drebu mo ko do nyoma bon andu be la mun kono bi ambi gele amun kono bi a gele anunu mo ko shikelen tse ki idura ko ki be wuli nae la na yambul di nyoma na ala sona solution be so anga problème nunu na ni ala sona ni anyare fana sona o ani jamana famo ka so ka do ke ko lu juguye fo de ka frefreli ka bo peu aka do bela jele ka je ku bulo bla jikele no jamana im se ka bo nogola mawma be bi ki be jamana im maranda ikelen ti se ka fushi de kelenke jamana de be farale nyu ngo de se aga sababu maliku nga ko kuma aka se ka mana chugo nyumano sanga ye binani ni kelen soro choi
Flake min ye gendarmerie ɲɛmaaya so k'u ni sɔgɔma bi an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ waati bɛɛ lajɛlen jɛmukan foyi tɛ kɛ renouveau la min bɛ tɛmɛ o kan min ye brigade fɛn o fɛn bɛ Mali la CB an ka foli b'u bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Katikaw ka CB fana n'o ye Danbele ye an ka jɛmukanw tɛ tɛmɛ o kan k'u bɛɛ ni cɛsiri jɛmukan ninnu u filɛli la Fanta Tumita an b'a bila yan fɔlɔ n'o tɛ brigade ma se Numu Bozo fɔlɔ sabula est-ce que hali mairie bɛ Numu Bozo kaw ni sɔgɔma ni attaque matinale yɛrɛ village où c'est un hameau. Ɲininkali don. Ayi hameau tɛ bɔlɔbɔlɔnin de don. C'est tɔgɔ fɔ ye Jifale. O ye jumɛn ye? O ye commune chef lieu de commune de maire b'an ka dugu la. An y'a f'i ko maire t'anw ka dugu la. Ale de député b'anw ka dugu la. Ayi o ye passer gili don. An bɛ taga ɲɛfɛ Sori Ibrahim Diallo ale bɛ bisimila ni sanga kɔnɔna la a k'an ladɔnniya bi araba sɔgɔmada in na taa ni ka segin bɛ cogoya min na an ka siraba kanaw la siraba yɛrɛ bɛ lahalaya min kɔnɔna na Makan Jakite Mackenzie a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatira an ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ a ka kanumɔgɔw kunnafoniya. Gawukaw ka gouverneur général Musa Bamankɛ ko a fana ni sɔgɔma bi ko yala seri mɔnna wa ale bɛ Gawuko fo ye ko Ala ka lakana sabati Fanta Tumita. Namu abi ni gouverneur cɛ sɔgɔmada in na o tɛ baasi don min na o la an bɛ Mali marabolo ɲɛmaa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ni sanga kɔnɔna la Maliki Konate kunnafonidila don ale bɛna bisimila Amadu Jara fɛ ɲininkaliw bɛna tɛnko a la Imam Mamudu Diko ka dimanche wulikajɔ o kan an ka jɛ ka Maliki lamɛn. Maliki Konate i ni sɔgɔma. An b'a ni sɔgɔma. Ye kunnafonidila ye. Oui. A y'a ye k'a fɔ Imam Mamudu Diko a labɛnnen don ka bɔ dimanche don n'o ye kari don ye. Oui. Yalima e yɛrɛ ka jateminɛ jumɛn de ye nin waleya in kan? Bon ne ka jateminɛ min ye komi n'i y'a jateminɛ a ye kunnafoniya dɔ bila kunu sɔgɔmada fɛ an bɛ se k'a fɔ ka kunu sufɛ ka dugu jɛ c'est-à-dire lundi sufɛ ka dugu jɛ mardi la. A ye kunnafoniya dɔ bila k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka kumakan minnu fɔ ne k'a fɔ k'ale ni Faransi tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ko Faransi de bɛ k'ale bila nin wulikajɔ ninnu na. K'u k'a dɔn k'a fɔ bi m'ale bila nin baara in na. Wa fɛnɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko ale bɛ ka position min kɛ dɔ wɛrɛ tɛ ko jamana maracogo kɛcogo mɔgɔ t'a to se k'a to ko maa tɛ se ka wuli k'a fɔ ko jamana maracogo min bɛ ka kɛ nin ko man ɲi. K'o tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ. Donc n bɛ se ka mun faamuya dɔrɔn bon peut-être a ye ladilikan dɔw di je crois que maa minnu bɛ Imam Diko ka kutubaw ci a y'a yira k'a fɔ jamana bɛ ka mara taabolo a tɛ ka a ja wa taabolo ninnu fɛnɛ tɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan ko bi bi in na pour que ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan faut que fɛn dɔw de bɛ yen olu ka se ka dabila. Ko kuma ninnu fɔli la je crois que dimanche don a bɛ fɛ k'olu de fara ɲɔgɔn kan bakuruba la ka se ka kuma maliyɛnw fɛ parce que mɔgɔ caman fɛnɛ taara bɛ yen k'a sera ten a ka kuma. N'i y'a ye transition nana a jɔyɔrɔ bonyana ko in kɔnɔna na ala ka kumakan kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ale kɛra M5 autorité morale ye ale y'i jɔ o wagati la o t'a bali k'a fɔ nin fɛnɛ wagati la ko ka kɛ k'ale k'i ɲɛ tugu o kan ni fɛn min kɛra nin fɛnɛ tɛ bɛn a bɛ bɔ a ka kan a fɛnɛ ka bɔ ka se k'o fɔ jamana kɔnɔdenw ye k'o fɔ jamana marabagaw ye k'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko mun bɛ ka taa nin taabolo nin man ɲi k'a se ka sen falen. I yɛrɛ da sera ma i y'a yira k'a fɔ ko maa dɔ y'a yira bɔlɔlɔ kan k'a fɔ k'a ni Faransi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo min bɛ tali kɛ nin kumakan ninnu waleya ninnu na e ka jateminɛ bɛ kɛ jumɛn olu kan? Bon ne ka jateminɛ c'est des manipulations parce que n'i y'a jateminɛ machine de ye n'i ye vidéo in ta k'a lajɛ mɔgɔ kan ne ko mɔgɔ kan t'a kɔrɔ machine de kumakan b'a kɔrɔ donc maa min ye nin labɛn a tigi y'a kɛ manipulation de kama jɔnw y'a kɛ u hakililaka ye jumɛn ye u bɛ fɛ ka mun de kɛ u bɛ fɛ ka mun de fɔ est ce que a kun ye ka se ka Imam Mamudu Diko ka mankutu tiɲɛ wa u bɛ fɛ ka a ka kow la taabolo wa ka kɛ maa min ye maaw bolo wa donc ne b'a bila o minɛn kɔnɔ k'a fɔ maa minnu ye nin baara in kɛ ka nin baara in kɛcogo kɛ parce que a tigilamɔgɔw ma se k'a fɔ k'u jɔ gale kan mais u y'u dogo machine kɔfɛ ka se ka nin baara in labɛn k'a bila bɔlɔlɔw sanfɛ la cogo min na maaw bɛ se k'a ye ka Imam Mamudu ci. Maliki Konate i ni ce. An b'a aw yɛrɛ fɛnɛ fo. Maliki Konate anw ka don baara ɲɔgɔn welelen tun don a ka laseliw tun ye nin ye